Ambalima bamanankan mena maliko nani maliko ka anga fuli ani walimano obeka taw kelengele na bela jele mafu yan fo sigoro la ka fo nyana ko bisimila ko dogo kun kibaru soro le kene kono mimi na wala like awiye dogo kun kuna foniyaw la kasanga ni jiya selegena ni jamana tawye don kerangere ne mi ni o sigira senka tege ko don ko ke safne la o nyana mayara anga jamana konnana adakun bolla feminka o ye ka sega tege jele o ka ke sababu ye ka ke kenya sabatili landoi o don kerengere ni abara unundo na ngaba koro droit commune rural de kononana kene nyamoya akumbe mali jamana ministry bulu ministry mini o ka chawo benendo kenya ani saniya kunya unyana bolima anga je anga sorole unyamada La dalakola ina fo san o san mali jamana ɲɛmɔgɔ bi don kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'o ɲɛsin tɛgɛ fila koli ma safinɛ na ni u ko ma ko lavage des mains au savon ni ye fɛɛrɛ ye min ni a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kɛnɛya sabatiliko ɲuman na kɛrɛnkɛrɛnnenya na banaw kunbɛli la jango denmisɛnninw a jɔyɔrɔ ka bon olu ka kɛnɛyako la kosɛbɛ ngabakɔrɔ dura sigida ɲɛmɔgɔ ni o ye maire ye a y'a ka nisɔndiyaw ni a ka bonyamasegu yira ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a sabu kɛ ale ka sigida sugantili min kɛra ka na nin don in laɲɛnamayali baaraw kɛ Sojara bi ye tɛgɛ ko safinɛla tɔgɔla don de ye jamana kɔnɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ala ye ne ka commune de garijigɛ la a ka kɛ ne ka commune na Ngabakɔrɔ droit président de la république ka yamaruya kɔfɛ ministre de la santé ka yamaruya kɔfɛ donc ne ka commune a commune kɔnɔ den bɛ nisɔndiyara nin na an b'an profiter de k'a fɔ école maîtres ye dispositif bɛna di denmisɛnninw de ma k'u ka bolo ko safinɛla ye u ka matarafa donc k'a ɲini école maîtres fɛ u ka denmisɛnninw kalan u ka matarafa denmisɛnninw bɛna taa ni dispositif ninnu fana ye u ka du kɔnɔ k'a fɔ dutigiw ye vraiment u ka tɛgɛ ko safinɛla u ka matarafa ni denmisɛnninw ye ni bɛɛ y'a matarafa dɔgɔtɔrɔw bɔra k'a ɲɛfɔ an ye sisan ni ala sɔnna fɛn o fɛn n'o ye bana caman ye a bɛ kɛ sababu ye k'an kisi bana caman ma n'an kisila bana ma vraiment yiriwa bɛ sabati. Kɛnyɛrɛye cakɛla minnu ni olu bɛ Mali kɔnɔ yan n'u ka caw ɲɛsinnen don nin waleya in kɔkɔrɔma donni ma kɛnɛyako ta fanfɛla na UNICEF ka se USAID Mali ma ani diɲɛ selekena ni tɔnba min ni o ɲɛsinnen don kɛnɛya sabatiliko ma ni o ye OMS Organisation Mondiale de la Santé ye olu bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko u jɔlen don jɔyɔrɔ la hali bi kɛnɛya ka se ka sabati Mali kɔnɔ ministri min ni o ka caw ɲɛsinnen don kɛnɛyako ma a fɛnɛ y'a ka bonyamasegu kɛ ka ɲɛsin Ngabakɔrɔ duraka bɛɛ lajɛlen ma ka sabu kɛ u ka wulikajɔw ye nin baara in labɛnni ko ɲuman sira kan ni o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni o ɲɛsinnen don tɛgɛ koli ma safinɛ la ni o tako 11 kɛnɛ ye nin ye ala barika la Ngabakɔrɔ durakaw u y'an kunbɛn u ye bonya ni karama kɛ jamana kuntigi tɔgɔ la président Ibrahim Boubacar Keita an b'aw fo an bɛ dugutigiw fo nin ye koba de ye mɔgɔ mɔgɔ i ko kɛnɛya i ko jɛlenya jɛlenya fɔlɔ o ye k'i farisogo ko fu ni safinɛ la siɲɛ 2 tile kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ n'i b'i fari ko fu ni safinɛ la siɲɛ 2 tile kɔnɔ sɔgɔma n'i wulila ani n'i taara i tile i ka baaraw la n'i seginna ka na so i y'i ko fu ni safinɛ la a ka ca ala fɛ n'i ye bana kɛ 100 o 100 bana 80 fo 9 i b'o jɛ o t'i sɔrɔ n'i ye tɛgɛ ko fara o kan e ye o ye ni i taara ɲɛgɛn na i tɛgɛ bɛ ko safinɛ la yanni ka dumuni kɛ tɛgɛ bɛ ko safinɛ la ni dumuni banna tɛgɛ bɛ ko safinɛ la ni donna jamaw la tɛgɛ bɛ ko safinɛ la ni bolo donna baara fɛn fɛn na ni tilala i tɛgɛ bɛ ko safinɛ la a ka ca ala fɛ n'o farala fari koli ka safinɛ la a bana mana kɛ 100 o 100 fɛn fɛn 98 ɲɔgɔn 99 n'o ye bana yɛlɛmataw ye o bɛ ta i kan dɛ o bɛ ta i kan bana sugu bɛɛ b'o la kɔnɔboli banaw b'o la fɔnɔ banaw b'o la kolera tacogo y'o ye i n'a fɔ misali la ebola tacogo y'o ye i n'a fɔ misali la hali bana jugubaw i n'a fɔ banabaw ni a n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw n bɛ banaba fɔ parce que n b'o dɔn a ɲɛ ma mɔgɔ mɔgɔ ni i terikɛ safinɛ ye bana caman bɛ yen sɔgɔsɔgɔbanaw murala banaw i n'a fɔ giripu o bɛɛ bɛ taa k'i da bi tɛgɛko minɛn 1300 ɲɔgɔn de dira ekɔlidenw ma bɛɛ bɛ taa n'i ta y'i ka so ka tila k'a di jama ɲɛmɔgɔw ma ekɔli directeurs ma k'a di yɔrɔ caman na sugu kɔnɔnaw na bisiri kɔnɔnaw la k'a ɲini bɛɛ fɛ Mali fan 14 bɛɛ la dɔgɔtɔrɔw bɛ fan o fan k'u ka ni minɛn ninnu jɛnsɛn jamana kɔnɔnaw la région bɛɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a lajɛ in sen fɛ fɛn min ye an ka seko ani dɔnko tigilamɔgɔw ye olu fana ye u jɔyɔrɔ fa wa ɲɔgɔlɔnbɔlaw fana tun bɛ ka mɔgɔw la faamuya tɛgɛ koli safinɛ la o nafa kan fɔ ka taa se lajɛlifɛnw dili ma kalansow ma Mali ministri min ni o ka caw bɛnnen no denmisɛnw kunkanko baarako ani fasoden ɲumanya jɔli baaraw kama ka tɛmɛ ni APJ ka sira ye u jɛra ni ka baara bolodɔlen dɔw sigi sen kan ko nun don denmisɛnw olu ka baarako kama
walasa ka se ka baarada di denmisɛnw ma. APJ ani Bamako sigida 6nan olu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na denmisɛnw bɛna falajɛ siraba dɔ ladilan pavé ani daliyɔrɔsi la. Fɛn minnu sɔrɔla ka bɔ o kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛ an k'o lajɛ. Ni baraba kulen n'a bolodara minisiriso min ka ca ɲɛsinnen bɛ an ka denmisɛnninw ladamu ani ka baarako koɲa ɲɛnabɔli ma ka tɛmɛ ni a ka cakɛda min bɛ denmisɛnw ka koɲɛw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ a bi don kadira min kɔnɔ o de ye waleya ye waleya min bilara sen kan jango denmisɛnw ka baarako a ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jalatigɛ togo min na ni ka kɛ sababu ɲuman ye denmisɛnninw ma. Bamako sigida 6nan a dugutigiw a ladalatigiw ka fara a koɲa ɲɛnabɔbagaw u bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara nin baaraba in na min laɲinini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'a bɛna kɛ sababu ye k'u ka sigida k'a jɛya ani ka ɲɛta k'o sabati a kɔnɔna na. Vraiment nisɔndiya ni n ko bɛ nisɔndiya fɔ a tɛ kunna quoi parce que an ka rue dɔ ka pavé o ye dɔ bɔlen ye an ka banakisɛ la. Parce que ni sera dilara sisan banaw de bɛ taa an ka maire a n'a ka conseil 45 vraiment an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka gouvernement fo ka ministre fo APJ mɔgɔw k'olu fana fo nin baara in kɛcogo la vraiment nin baara in a diyara anw ye kosɛbɛ ni hali sini ni yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔla tugun min bɛ baara nin cogo la o y'an ka souhait ye Ala k'a ɲɛgɛn d'an ma. Mali denmisɛnnin jɛkulu ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Conseil national de la jeunesse du Mali ale nisɔndiyalen a y'i damasɔya k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye a ye layidu minnu ta k'a ɲɛsin Mali denmisɛnninw ma ko nin baara in ye o waleya dɔ ye ni ka tila k'a ɲini denmisɛnninw fɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Bon an bɛ yan bi an bɛ bɛɛ fo an bɛ falajɛ IMO kadiri kɔnɔ n'o ye bololabaara minnu bɛ kɛ fasojɔ ye ka denmisɛnninw ka baara sɔrɔ ni sɔrɔ fana sabati donc an bɛ yan bi denmisɛnnin 40 olu bɛ na falajɛ rue 816 da u bɛ na baara kɛ mais u bɛ na dege fana dalaji bɛ kɛ cogo min na donc o b'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka se président Ibrahim Boubacar ma u y'a jira k'a fɔ nin fanga ye denmisɛnninw ka fanga don. Donc ni baara in b'a jira k'a fɔ tiɲɛ na denmisɛnninw an bɛ fanga in camancɛ la président y'a jira fana k'a fɔ entrepreneuriat jeune a bɛ na o bila sanfɛ donc an ɲɛ bɛ denmisɛnnin minnu na bi denmisɛnnin 40 bɛna kɛ entrepreneurs de ye u bɛna denmisɛnnin caman ta nin baaraw ɲɔgɔnnaw fana la je pense que an kan ka foli kɛ ka gouvernement encourager ka an ka ministre fo. Ministre Amadou Goïta i n'a fɔ a bɛ deli ka kɛ cogo min na a y'a ɲini Mali denmisɛnninw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la maa minnu garisɛgɛ donna nin baara in na u k'a minɛ n'u bolo fila ye jango mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka bɔ olu fana ninnu ma cogo min na ni ka sɔrɔ k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka jamanakuntigi k'a dɛmɛ a ka nin san 5 baaraw la. Volet min ye ka se ka baara di denmisɛnninw ma ani ka se ka denmisɛnninw former pour que u yɛrɛ ka se ka kɛ maa min bɛ baara di sini an ni commune 6 mairie an tigɛra ɲɔgɔn ma ka ni rue ni soaji a rue bi t'i jɔ fo mètre 800 a longueur a largeur bi t'i jɔ mètre 10 na sira yɛrɛ ye mètre 7 ye trottoir ye mètre 3 ye donc den 40 de bɛna baara kɛ yan nɔ u bɛ dege pavé datogo la u bɛ dege sira dilancogo la ani manœuvre minnu bɛ fara kan jeune 400 ɲɔgɔnna de bɛ ka baara kɛ ko ɲuman an ka carrière min bɛ yen u bɛ pavé bɔ u b'a tigɛ ka ɲɛ donc nin b'a to président ka hamina min ye n'o ye denmisɛnninw ladonko ɲuman ye n'o ye denmisɛnninw ka baarako ye surtout a ka danaya kura min dar'a kan a y'a ɲɛsin Mali bɛɛ ma Mali bɛɛ ka ɲɛtaa ma mais kɛrɛnkɛrɛnna a y'a ɲɛsin sifiw ma an bɛ se ka baara ɲini ka di sifiw ma cogo min na sifiw bɛ se ka ladon cogo min na sifiw bɛ se ka baara k'u yɛrɛ cogo min na pour que u bɛ se ka se k'u yɛrɛ kɔrɔ u bɛ se ka jamana fana dɛmɛ donc bi ye falajɛ ta ye sini an bɛ taa Lafiyabugu an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an dɛmɛ an ka se ka Mali bɛɛ kɛ ten Bamako bɛɛ ka kɛ pavéw ye ani fana a bɛ min fana kɛ a bɛ yɔrɔ saniya n'a ye yɔrɔ saniya a bɛ sigi diya n'a y'o fana kɛ hali bana jugu dɔw b'an fɛ yan nɔ pali nɔgɔ de bɛ na n'a ye o bana dɔw bɛ nɔgɔ bɛ na n'a ye donc a bɛ se ka nɔgɔ fana kɛlɛ min b'a to Ala b'an kisi o banaw ma donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ nin ye président ka hakilina de ye a ka programme présidentiel a jɔyɔrɔna 3nan na o ye ka denmisɛnninw la ka maliyɛn ressources humaines la développer ani k'a kɛ bɛɛ k'i niyɔrɔ sɔrɔ a la n ye jeunes fɔ minnu bɛ baara kɛ n ye cité cadre fɔ n ye musow fɔ minnu bɛ cɛncɛn feere ani ale minnu bɛ tobili kɛ fana donc bɛɛ de b'i ta sɔrɔ.
an b'a yira u la k'a fɔ ko nin baara in n'a bɛ ka kɛ falajɛkaw fɛ yen a bɛ ka kɛ bɔlɔnbɔlɔn min kɔnɔna na n'an b'a wele ko gouverneur ka kari a bɛ t'i jɔ kilomɛtiri 1 o n'a nɔnkanfɛn na wa baara ninnu bɛɛ bɛ kɛ kalo 3 kɔnɔna na ni denmisɛnnin na ka mɔgɔ 40 olu garisɛgɛ ye farati a hukumu kɔnɔ a musaka bɛɛ lajɛlen bɔbaga kɛra APJ ani Mali gouvernement ye. A bɔlen kɔfɛ a dɔgɔkɔrɔ siɲɛ 2 Mali jamana wasaden sigi kalataw olu kan ka kɛ ka bɛn juin kalo nata ma ni o bɛ kɛ san 2000 ani san 19 kɔnɔna na o kɔni ye laɲini min ni o kɛra Mali jamana wasabulo ma ɲɛma fɛ a ye min lase jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnel ma ka sanga ni o waliya ye jamana sariya kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnel olu y'a jira k'a fɔ ko olu bɛna lajɛ ni o waliya ye k'a fɔ ko dɔ ka fara wasadenw ka manda kan ni ka taa bila fo wagati wɛrɛ la o kama an wulila ka taa se baara in ɲɛdɔn n'an ŋana dɔ ma o bɛna ɲɛfɔli caman kɛ an ye ko in kun kan an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Cour constitutionnelle b'a ka baara de la a ka baara don parce que ni jamana ɲagamina cogo dɔ la droit bɛ assemblée bolo a bɛ président bolo a bɛ gouvernement bolo ka cour constitutionnelle ɲininka comme ça u b'u sɔn hakili la k'a fɔ aw bɛ taa nin sira in min fɛ nin sira in man ɲi aw b'a kɛ tan aw b'a kɛ tan ale ka baara de y'o ye a b'a ka baara de la président de l'assemblée wulil'o de la ka lettre ta k'a ci cour constitutionnelle la k'a ɲininka n'u ka mandat n'u bɛ se ka t'u nɔ la n'u bɛ se ka t'u ka baara la fo décembre fo premier semestre 2019 wagati la président de la république an ka gafeba y'a jira k'a fɔ ale de jɔlen jamana ka tranquillité la ale de jɔlen jamana ka services ka marché cogo responsabilité bɛɛ b'ale bolo k'a fɔ services ka marché ka ɲa bɛɛ k'i ka baara kɛ dans la tranquillité ale de b'o garanti tant que o bɛ gafe kɔnɔ nin ko in na ni k'a fɔ dɔ ka fara députéw ka mandat kan a man kan ka bɔ députéw yɛrɛ da a ka kan ka bɔ président de la république de da président de la république de bɛ wuli ka papier sɛbɛn k'a ci cour ma k'a fɔ situation min bɛ jamana kɔnɔ ne mago bɛ députéw la donc i b'i jija ni a tɛ kɛ an ka loi sɔsɔli fɛn ye ni bɛ se ka loi ta min bɛ se k'u t'u nɔ la yanni wagati dɔ ka se pour que jamana ka basigi pour que u ka voter fo député bɛɛ de ka sɔrɔ assemblée nationale kɔnɔ députéw dun ye parti politiquew de ye donc cour constitutionnelle b'a fɛ classe politique bɛɛ de ka bɛn a la n'a décision bɛ ta kana fɔ ko cour y'a ta dɛ a ka fɔ ko jamana politique de y'a ta o de y'a to a y'a f'u ye ko ka kɛ loi organique kɔnɔ mais a ka nin papier o tɛ ka ko b'a yira ko députéw sigira u nɔ la dɛ u kɔrɔ t'o ye loi min fɔra n'a ko k'o ta n'o loi man ta ka voter ka ta a députéw fɛ président k'a signé ça veut dire que foyi man kɛ députéw ka mandat bɛ ban toujours décembre la awa élection bɛ organiser toujours a ka nin ye miiriya dɔrɔn de ye k'a d'u ma k'a f'u ye hali n'u b'a fɛ ka députéw ka wagatiw yɛlɛmɛ il faut nécessairement que u ka kan ka passer sira ni sira minnu fɛ a y'o dɔrɔn de ta k'o yir'u la o de don. ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden tako 24 na o kadara kɔnɔna na barawulikaw fɛ yen nɔ service développement social et de l'économie solidaire ale ye moto ni sen 3 di lujuratɔ dɔ ma k'o kɛ dɛmɛ ye an karamɔgɔba a seyidi sherifu usman madani haidara a denkɛ aliyu badara haidara o fana ye dɛmɛ kɛ sherifula duba bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la tamanikaw ani bamakɔkaw ni malo tɔni 1 dili ye ani sefa wari 100 dili ye ka se k'o tila dɛsɛbagatɔw ni ɲɔgɔn cɛ barawuli kɔnɔna na a kɛnɛ in ka mɔgɔba caman bɔra ka se ka kɛnɛ lasɔrɔ fɛn minnu sɔrɔla an ka jɛ an k'olu ɲamada. Ɲinanya san 20 ani san 4 ye Mali jamana ɲɛmaw ye octobre kalo ta k'o kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo ye barawuli cercle la jamana ɲɛmayaso ka bolofara min ɲɛsin bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ mɔ n'o ye développement social et de l'économie solidaire ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo kadira kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna dɔgɔkun sabanan min ɲɛsinnen don lujuratɔw dɛmɛni mɔ
u y'u bolo mɔnɔbɔ Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyid Sherif Usman Madana Haidara de a Seyid Aliyu Badara Haidara nɔfɛ k'a kɛ dɔgɔkun in denfa ye denfa n'a binakɛ kun bɛ ɲɔgɔn fɛ ka bɔ Tamani ni o ye a Seyid Sekuba Haidara ye barawele a n'a lamini baba kumanda n'a jɛɲɔgɔnw ka taa se sigida ɲɛmaw dugutigiw ni alimamiw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan an b'an ka foli ɲɛsin Sherif Madani Haidara ma a yɛrɛ tɛ kɛnɛ kan a den mun bɛ kɛnɛ kan an b'an ka foli ɲɛsin o ma belebele min bɛ kɛnɛ in kan an bolo yan ni Ala y'a latigɛ a n'an ka nin kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que n b'a dɔn nin tɛ fɛn ye min bɛ bala olu la parce que mois de solidarité ko kɔni donna a na ɲɔgɔn nin ye Serifuw taasira de ye nin y'u ka baara de ye u bɛ nin de la sanga ni waati bɛɛ u hakilila ye nin de ye donc ni ko o tigilamɔgɔ ma k'a kana nin ɲɔgɔn kɛ a tɛ bala a la parce que a sigilen don a kan a taala don a ka baara don a ŋaniya don an bɛ dugawu kɛ Serifikɛ ni maa o maa ni Serifikɛ kanu b'a la jamanaden bɛɛ Ala ka Serifikɛ Ala k'a mɛn an kɔrɔ jamana in a ma nɔgɔn dɛ nka kuma dɔ la n'an ɲɛ bɛ Serifuw la ɲɛfɛ an hakili bɛ sigi parce que an b'a dɔn fɛn kɔni tɛ tɛmɛ Ala ta kan mais jɔyɔrɔ bɛ Serifuw la n b'an kalifa o la diɲɛ ani lahara Ala k'an nafa n'aw barika ye an b'o ɲini Alahu Taala fɛ o kɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ maa o maa se y'a yɛrɛ se yan ka se amisari ma ka se dugukɔnɔ maa wɛrɛ ma ani nin kɛnɛ in bonya kalifara maa o maa la an b'a bɛɛ fɔ k'a bɛɛ barikada nin kɛnɛ in kan san 2017 ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo denfaya kunbɛn Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyid Sherif Usman Madana Haidara bolo o senfɛ dɛmɛ kɛra Mali fanda 4 bɛɛ lajɛlen la n'a ma ɲa k'a fɔ silamaya diinɛ kɛn bɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ sɛbɛkɔrɔ fɔ maaw ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔkun denfa ni o ye a Seyid Aliyu Badara Haidara ye a y'a ka nisɔndiyaw jira a sugandeli la barawuli cercle fɛ n'a yɛrɛ ye yen den ye ka laban ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin barawuli ma ɲɛmaw mɔ Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyid Sherif Usman Madana Haidara tɔgɔ la nin kɛnɛ in a laɲinina barawuli faamaw de fɛ alors ani jamana in faamaw ka denfaya ta k'a di ɲina Haidara ni a ka denbaya ma alors n'o de a 3e semaine ye min kan ka célébrer barawuli kɔnɔna la yan alors n'o o dabɔra k'o kɛ dɛmɛ ka ɲɛsin an balima handicapés ma o tuma na o min taara ka di an ma an bɛ foli lase jamana ɲɛmaaw ma an bɛ foli lase jamana baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma minnu ye a hakilina sɔrɔ k'a di gerebuw ma an b'o fo an b'o waleɲuman dɔn k'o barikada danti foli min na an b'a dɔn ni kɛkun b'a la hali bi jamana ka basigi ani ɲɔgɔn dɛmɛ o bɛ se cogo min na ka sabati adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ ani adamadenw bɛ se cogo min na ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka hakili to ɲɔgɔn na ɲɔgɔn ka dekun na ani ɲɔgɔn ka hɛrɛ la alors ni kun b'a la an hakili la o y'a kun belebeleba ye o tuma na o kɔfɛ an bɛna an ka cɛkɔrɔba n'o ye Sekuba Haidara ye ale min kɛra an ka nali yɛrɛ sababu ye mana min na ni an yɛrɛw bɛ wuli ka na an sen jɔya ni cɛkɔrɔba ka bonya ye ani du bɛɛ lajɛlen ka bonya ye darasi 100,000 an y'o sɔrɔ k'o di o ka fara an balima lujuratɔw o ka musakaw kan u bɛ se cogo min na ka u yɛrɛ dɛmɛ ni o ye o kɔfɛ a b'o cogo kelen na Jamiyatul Ansardin o ko hali bi o ma tila n'a fɔra ɲɔgɔn dɛmɛ ka ban k'a fɔ ka ɲɔgɔn bɔ nɔgɔ la ni an seko n'an damajira bɛɛ lajɛlen olu tɔ foyi foyi tɛ min bɛ t'u kɔ hali bi u ye layidu min ta u yɛrɛ kan ani u bɛ layidu min kan n'o de silamɛya in dɛmɛli ye u ni a n'u ka nafolo o tuma na hali bi u t'u tɔ to kɔfɛ ni an taara komi semaine in tɔ bɛ yen fo ka taa fɔ ni kalo in sara olu seko mana kɛ min ye barawuli kɔnɔna la yan u bɛ n'o sɔrɔ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo dɔgɔkun sabanan min ɲɛsin bɛ lujuratɔw ma a denfa malo tɔni kelen a y'o kɛ ka développement social et de l'économie solidaire dɛmɛ ani silamaya dalasi 100,000 Sherifla du bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Tamani ani Bamako silamaya dɛmɛtɔ ansaru barawuli cercle la u ma to kɔ
Lapitanizoba min bɛ barawulikaw fɛ ni o ye centre de santé de référence ye CSRF u taara jolidi fɛnɛ kɛ yen walasa ni u bɛ kisi sirifilakaw tɔgɔ la. N bɛ barikada kɛ Ansardine ɲɛma ani a ka denbaya n'a ka tɔnden bɛɛ lajɛlen donc u ko nin miiriya ɲuman in na nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye dɛ u y'a ɲɔgɔnna kɛ yan ka tɛmɛ mɔgɔ 758 olu de joli taara yan nɔ donc o kɔfɛ an bɛna ye salon an sera fo joli poche 990 kɔ an ye mun ta nin yɔrɔ kelen na yan nɔ bon ni yo waati dɔw dun bɛ kɛ a minɛ yɛrɛ bɛ dɛsɛ an na donc an tigilamɔgɔ an b'u bila ka taa Segu ou bien u bɛ taa Fana ou bien u bɛ taa Bamakɔ yɛrɛ donc n'olu bɛɛ ta kun taara yan nɔ donc a ka ca ba kelen ye donc a barika ka bon jolidi barika ka bon yan parce que joli dɛsɛ de barika fana ka bon an ka cercle kɔnɔ yan. An cani baraji Ala k'o sara a diyara n ye kojugu a ye n dɛmɛ yɛrɛ de Ala k'o sara Ala ka ɲaga d'an ma Ala ka gɛrɛjogo fɔ ni. An m'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in fɛnɛ kan taasibila kɛra ka ɲɛsin maaw ma minnu bira faso bɔtɔw bolo la bamajiya wale kɛlɛ senfɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an ka surasiw ni sanganin kelen taasibila ye ka ɲɛsin u ma. Mali jamana minisiri min ni u ka caw bɛnnen no ɲɔgɔn dɛmɛ ani adamadenya dɛmɛ ni waleyaw ɲɛnabɔli kama minisiri Amadu Nɔ Konate a ye lujuratɔw ka festival o ta ko filanan baaraw nun don ka bɛn dɔgɔkun in kɔnɔna ma tarata don baara in a kɛra place du cinquantenaire de kɔnɔna ma u ko a ma ko Andi Festival International hakilina in a donna kadara min kɔnɔna na o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo de festival in yɛrɛ labɛnna lujuratɔw ka jɛkuluba de fɛ octobre kalo o den fa ale fana kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na fɛn minnu sɔrɔla an ka jɛ an k'olu lajɛ. Walasa u ka se ka lakodɔn jɛkulu mun bɛ lujuratɔw tɔgɔ la seko ni dɔnko nasira kan Mali kɔnɔ yan olu ye nin seko ni dɔnko kɛnɛ belebele ta ko filanan sigi kɛnɛ mun kan ni an balima lujuratɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu seko ni dɔnko sira kan olu bɔra Mali fan bɛɛ fɛ ka na ani diɲɛ fan wɛrɛw ka na ni ɲɛnajɛ ba in na a bɛ fɔ mun ma Andi Festival International a kun de ye walasa lujuratɔw ni maatɔw ka se ka lajɛ ni filɛlan kelen ye seko ni dɔnko nasiraw kan nafasɔrɔ siraw ka se ka yiriwa kɛrɛfɛden ka se ka kɛlɛ. Ni handicap ninnu u ka festival ni deuxième édition ni a kɛra kɛnɛ wasalen an ye fɛn minnu ye yan nɔ fɛnw don fɛn minnu bɛ se k'a jira ka a dɔn ko mɔgɔ lujuratɔw u ni adamadenw kɛnɛman bɛɛ ye kelen u bɛ baara min kɛ ni adamadenw ka baara bɛɛ ye kelen donc a man kan an k'u kɛ kɛrɛfɛden ye mɔgɔw ye donc ne b'a ɲini bɛɛ fɛ an n'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an n'u ka jɛ ka ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa u bɛ se ka yafa bala u fara an kan an n'u bɛɛ bɛ se ka kulu kelen ye. Nin kɛnɛ belebele in sigikun de walasa an balima lujuratɔw ka se k'u ka seko ni ka dɔnko yira. Lujuratɔ minnu bɛ ni seko ni dɔnko b'u la a dogolen don a dɔɔnin tɛ donc an ye wulada in na sigi minnu bɛ bololabaara kɛ olu ka bololabaara ka ye minnu bɛ fɔli kɛ olu fana ka fɔli ka ye hali bi ka san an ka autoritéw ma hali bi u ka a jateminɛ u ka filɛ lujuratɔw ka kɛnɛ ka to ka kɛ minisiri kelen ou bien minisiri yɛrɛ tɛna mɔgɔ ba tɛna vraiment o de man d'an ye o t'an anw encourager quoi n'u bɛ to ka ye an ka kɛnɛw kan hali n'olu ma wari d'anw ma n'u yɛrɛ an ka kɛnɛ kan a ka d'an ye a b'an ka kɛnɛ lawasa. K'a ta octobre kalo tile 16 ka taa bila tile 18 na yirali bɛna kɛ mɔgɔw la seko ni dɔnko nasiraw kan i n'a fɔ théâtre dɔnkiliw ani dɔn jaw fana bɛna yira mɔgɔw la k'a ta fo mɔgɔ 30 ɲɔgɔn Mali kɔnɔ ani jamana wɛrɛ mɔgɔw olu bɛna dɔnkili da mɔgɔw ye ɲɛnajɛ kɛnɛ belebeleba in kan kɛnɛ mun n'a ɲɛmɔgɔya bɛ an ka jamana kuntigi muso bolo Keita Aminata Mayiga. Ko cikaw fɛ yen nɔ ni o ye dugu ye min ni Buguni cɛ bɛ t'i jɔ kilomɛtiri 50 hakɛya la Sikaso marabolo kɔnɔna na an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi dugu in garisɛgɛ donna kilasi 3 la ekɔlidenw ka kalanso 3 la o musaka ninnu a bɛɛ lajɛlen taara adamadenya dɛmɛli jɛkulu dɔ de fɛ ko Fondation Frères du Sud ka bɔ Faransi jamana kɔnɔna na a musaka o bɛɛ lajɛlen taar'i jɔ fo sefa wari la $23 la a dayɛlɛni kɛnɛ sigira sen kan kari tɛmɛnen de mɔgɔba caman o bɔra ka kɛnɛ in lasɔrɔ fɛn minnu sɔrɔla kɛnɛ in kɔnɔ an ka jɛ an k'olu lajɛ.
Fondation Frères du Sud de France ale Francila jɛkulu mun ka ca bɛlen don adamadenya lafiya baaraw ma o de kadra la a ye ni kalanso saba in jɔ ni ka di ko cɛkanw ma dugu maaw y'o ka nisɔndiya da kɛnɛ kan ni ka foli ni tanuli kɛ ka ɲɛsin fondation in maaw ma ka daw ka layidu timɛ kan Garalo commune maire ka kɔrɔfɔw la a y'a jira ko ni wale ɲuman na kɛ sabu ye ka doniba ta ka bɔ dugu degun kan ni ka tilantugu ka wele kɛ dugu maaw ma ka ɲini u fɛ u ka ni kalanyɔrɔ minɛ cogo ɲuman na. Ekɔliso min jɔlen filɛ den faw den mansaw denmisɛnw ani maakɔrɔ an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an hakilina kɛ kelen ye pour que an ka jamana a kɛ taga ɲɛ. Ni kɛnɛ in kan DECAP ka dantigɛlikanw ka ɲɛsin dugu maaw ma o de ye k'u hakili to denmisɛnninw ka kalanko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu musomanninw ka kalan mun ye sous-préfet ale ye foli ɲɛsin kalanso in sɔrɔli sabu ɲuman ma k'a da ka fasoden ɲumanya kan. Denmisɛnninw doli kalan la o ti a bannen ye fo denmisɛnninw ka se ka kalan laban kɛrɛnkɛrɛnnenya la musomanninw o gɛlɛya b'an kan yan an ka musomanninw n'u sera kilasi 6 kilasi 7 u bɛ bɔ ka don furu la furu ka ɲi mais kɛ waati de b'a la wa kalan fana man kan ka furu tiɲɛ an ye o layidu ta dugumɔgɔw ye k'u kana o kɛ an ka cɛsiri k'o sira fɛ pour que minnu ta la u ka se ka kalan laban. Ni kalanso saba mun n'a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 23 la a sabu ɲuman bɔra maa mun na o de ye fondation in ka lasigiden ye Mali jamana kɔnɔ n'o ye Laji Yaya Togola ye wa laɲini mun bɛ ni kalanyɔrɔ jɔli la o de ye dugu denmisɛnninw ka se ka kalan ɲuman sɔrɔ k'u t'u yɛrɛ ka dugu kɔnɔ. Ala ye bɛɛ ni i ŋaniya de da diɲɛnatigɛ la ne ta ye ne ɲɛɲini ne ka bila ko min na o ye k'an fasodenw k'u ɲɛjiw cɛ ne bɛ kilasi 82 la bi ni tun ko gouvernement ka n'o bɛɛ kɛ gouvernement tɛ temps sɔrɔ ka n'o kɛ o bi taa nin bɛ taa miliyɔn 23 ɲɔgɔnna la. Elhaji Yaya Togola i ni ce e nana ŋɛni bɔ Garalo maire sen na e nana ŋɛni bɔ Garalo DECAP sen na e nana ŋɛni bɔ Garalo sous-préfet sen na e nana ŋɛni bɔ Kɔcɛ dugutigi sen na i ni ce. Ni kalanso saba dayɛlɛli kɛnɛ kan mun ye ladala fɔli o kɛra ka jama nisɔndiya ani tandoli dɔnkili ka ɲɛsin Yaya Togola ma k'a da ka fasoden ɲumanya kan ani a ye wale ɲuman mun ta ka dugu sɛgɛrɛ ni ka sɔrɔ ka taa baara kuncɛ ni kalanso in dayɛlɛli ye. O de bɛ dansigi kɛ bi dɔgɔkun kunnafoniyaw la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni diso ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw k'an bɛn ni Ala sɔnn'a ma.